Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ n'o bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Biye sibiri avril kalo tile 12 samba 2 ni 25 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranso la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na yirimajɔ fintigilakaw ye wulikajɔ min kɛ an da bɛna don la fo ka taga se an ka jamanakuntigi général d'armée Hasimi Goïta ani monsieur Abdoulaye Daffé min kɛra boa ɲɛmaa ye olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila yirimajɔ fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ sifinaka na min si bɛ taa san 21 na ka sababuya kɛ min ye muso dɔ ye ale taara damakasi sɛbɛn don sifinaka in kama ko a sigalen bɛ a la ko ni a nɔ tɛ yuruguyurugu wale dɔw la o hukumu kɔnɔna la yirimajɔ fintigilakaw ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la a jirala ko min ye nin sifinaka kofɔlen ye ko a nɔ yera marisi kalo tile 2 san 2025 bingani wale in kɔnɔna la muso in ye a jira ko fɛn minnu tununa fo ka taga se nafolo minnu fana tunna ko o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 14 ɲɔgɔn na fintigilakaw ka wulikajɔ o kɛra sababu ye ka min ye bolimafɛn ni o ye mobiliw ye fo ka taga se téléphone portable télé fo ka taga se sefa wari miliyɔn 4 u sera ka o de sɔrɔ ni cɛ in ka bolo kan ni wagati in na sifinaka nin bilalen bɛ mandat de dépôt la ka a ka kiri makɔnɔ ani ɲangini min ka kan kiri tigilamɔgɔw bɛna da o da a kan wa min ye an ka fintigilakaw ye k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma ko an ka u dɛmɛ u ka baaraw la yaasa u bɛ se cogoya min na ka an ni an bolofɛnw ka u lakana wa min ye fintigila polisiw ka ɲɛmaayaso ye u ko k'u bɛ yirimajɔ fintigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la wa k'u b'u a ɲini u fɛ u ka u jija u ka nin ɲɔgɔnna cɛya Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔw la. Alamsado avril kalo tile 10 san 2025 an ka jamanakuntigi général d'armée Hasimi Goïta ye monsieur Abdoulaye Daffé bisimila min kun ye ancien ministre de l'économie et des finances ni ale kɛra Banque Ouest Africaine de développement ɲɛmaa ye u ka lasigi kɔnɔna la min ye monsieur Daffé ye a ye foli kana se kosɛbɛ an ka jamanakuntigi ma ka kɛɲɛ ni a ka danaya ye a ye o min ta ka da a kan ka kɛ ni bangi ɲɛmaa ye a y'a jira ko a bɛna i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa baara min kalifalen bɛ a ma ka se k'a kɛ jɛlenya kɔnɔna la ka kunkɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ min ye an ka jamanakuntigi général d'armée Hasimi Goïta a ye nin cɛ in fo kosɛbɛ a ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔli la wa a ye ladilikanw di a ma minnu bɛna kɛ nafasɔrɔ sira ye a ma a ka baara kɔnɔna la yaasa a ka baara kɛ ni kunkɔrɔta ye ni jɛlenya ye ka se ka tɔgɔdiya fana sɔrɔ a la ka kɛɲɛ ni Algérie ye waleya cɛjugu min ta ka ɲɛsin Mali ma ni o ye ka an ka drone kɛlɛ Tenzawatène Kidali marabolo la Mali ka lasigiden min bɛ Conseil de sécurité des Nations Unies kɔnɔna la ni o ye Isa Konfuru ye an ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ale ye sɛbɛnfura kɛ ka di Conseil de sécurité des Nations Unies ma yaasa ɲangili wale min k'a ka ta ka da Algérie kan o ka se ka ta ka da kan cogoya min na sabula a y'a jira ko Algérie ye nin waleya min kɛ nin ye ɲɛdonna ye ka ɲɛsin Mali ma o hukumu kɔnɔna la min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu ye a jira ko olu tɛna na tajuru sara kɛ nka ko u bɛna na fɛɛrɛw sigi sen kan baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ sariya kɔnɔna la yaasa ni Algérie bɛ ɲangi a ka kɛ sariya kɔnɔna la. Aliou Seni Togo ni ale ye journal Le Canard de la Venise ɲɛmaa ye
ale bilala mandat de dépôt la arabadon avril kalo tile 9 san 2025 k'a sababuya kɛ ko a ye kumakanw fɔ an ka kiiri tigilamɔgɔw ma kumakan minnu sigilen tɛ sen kan a jirala ko a ka kiiri bilalen bɛ ka juin kalo tile 12 san 2025 ma kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la an ka kunnafonidilaw ka jɛkuluba minnu bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka i ka dusumakasa yira k'a jira ko cɛ in minɛli min kɛra ko a ma bɛn olu ma wa u ye a jira ko ɲangini wale min talen bɛ ka ɲɛsin a ma ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ka hakilina la o tɛ a minɛli ye kun bɔ o hukumu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ye a jira an ka kiiri tigilamɔgɔw la ko u b'a fɛ u baarakɛɲɔgɔn k'a labila wagati bɛnnen kɔnɔna la. Alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 10 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 12 wagati la Bamanciwale tigilamɔgɔw taara bi an ka finitigilaka minnu bɛ Masigikaw fɛ Joyila marabolo la a kɛra sababu ye ka an ka finitigila kelen ka o bɔnɛ ani na ka civil 2 ka olu bana nin wagati in na an ka finitigilakaw kelen bɛ ka ɲininiw boloda yaasa maa minnu kɛra nin waleya cɛjugu in baara kɛbaga ye ka se ka tɛgɛ kɛ u la wa min ye Joyila préfet ye ale ye folikan lase kosɛbɛ an ka finitigilakaw ma u ka wulikajɔ la wa a fana ye a jira ko a fɔli min kɛra ko an ka finitigilaka kelen tora la ko o ye tiɲɛ ye wa ko civil 2 yɛrɛ fana olu joginna. Kulikorokaw fɛ u ka musojɛkulu ani u ka bogotigi jɛkulu minnu bɛ olu ye lajɛrɛ sigi sen kan ni promotion de la femme de l'enfant et de la famille ani Canada ambassade ka dɛmɛ kɔnɔna la u ye lajɛrɛ sigi lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka u dɛmɛ yaasa min ye césarienne kɛli ye an ka kɛnɛyasow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulikoro marabolo la fu o bɛ se ka bila sen kan cogoya min na i n'a fɔ a sariya tara utu kalo tile 4 san 2005 conseil des ministres senfɛ cogoya min na sabula ko min ye musow ye conseil des ministres senfɛ yaasa musow ni denmisɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na jiginniyɔrɔ la. Alamisa don avril kalo tile 10 san 2025 direkaw fɛ yen nɔ tasuma ye so dɔ jeni ka sababuya kɛ ko u ka courant doncogo o ma ɲɛ ala ni protection civile cɛdenw ka wulikajɔ barika la dan sera ka kɛ tasuma in na min ye dirɛ préfet ye ale ni a baarakɛɲɔgɔnw ni o ye u ka service de développement social ɲɛmaaw olu wulila ka se ni maa kofɔlenw ma minnu ka so jenina yaasa ka jigisigi kuma fɔ u ɲɛna. Union européenne ka dɛmɛ kɔnɔna la min ye Dɛgɛrɛbugukaw ye olu ye pont kura sɔrɔ ni o bɛ Zanaɲɛ commune na Ɲɛna marabolo la Sikasokaw fɛ yen nɔ a jirala ko min ye pont in ye a janya bɛ taa mètre 56 ɲɔgɔnna la wa a jirala ko nafolo kasabi min donna pont in dilanni na a bɛ taa i jɔ sefa wari caman na a tɛ miliyari 1 bɔ nka a bɛ surunya a la wa a jirala fana ko pont in baara bɛɛ lajɛlen kɛra san 1 ani tile 17 de kɔnɔna la yenkaw nisɔndiyara kosɛbɛ wa u ye a jira ko maa minnu kɛra sababu ye ka nin pont in di u ma k'u bɛ u fo sabula ko a bɛna degun caman bɛ yen a bɛna o ta ka bɔ u kan u ka dugu kɔnɔna la. Yaasa caman bɛ se ka bɔ musow ka saya la muso kɛlɛ senfɛ ani denmisɛnninw ka saya la min ye clinique périnatal Mohamed 5 maaw ye olu ye journée porte ouverte kɛ min kɛnɛ kan u ye dépistage kɛ ka cancer de col de l'utérus ka o dépistage kɛ maaw la a kɛnɛ kan min ye an ka kɛnɛya ministre colonel Assa Badialo Touré fo ka taga se a baarakɛɲɔgɔn madame Dabele Madina Sissogo ni ale y'an ka bolimafɛnkow ministre olu tun bɛ a kɛnɛ kan wa min ye sigida 4nan maabaw ye ni o ye a dugutigilakaw ye o maaba caman de tun bɛ a kɛnɛ kan u nisɔndiyalen tun don ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ka ɲɛsin u ma sabula u ye a jira ko nin hakilina min filɛ nin ye nin bɛna dɛmɛ lase olu yɛrɛ min ye sigida in sigibagaw ye min ye an ka kɛnɛya ministre colonel Assa Badialo Touré a ye baarakɛminɛn di nin clinique maaw ma u bɛ se ka baara kɛ ni a ye cogoya min na yaasa caman bɛ se ka bɔ muso kɛlɛ saya la cogoya min ani denmisɛnninw yɛrɛ fana ni o ye an ka denyɛrɛninw ye olu caman bɛ se ka na hɛrɛ ani baden na den ka kɛ hɛrɛ la ba yɛrɛ fana ka kɛ hɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya sɔrɔ a la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Laurent Gbagbo ni ale ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ ye ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko a ka parti maa minnu bɛ CEI kɔnɔna la ni o ye commission électorale indépendante ye
ko olu bɛɛ lajɛlen ka baarabila kɛ sabula a y'a jira ko ni jɛkulu in tɛ ka baara kɛ ni jamanadenw ka nafa ye tuguni nka ko maa minnu bɛ fanga la olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na ko ni jɛkulu in bɛ ka baara kɛ ni o de ye o hukumu kɔnɔna la a y'a ɲini a ka parti maa fɛn o fɛn bɛ n'u bɛ ni jɛkulu in kɔnɔna la ko u ka baarabila kɛ wa a y'a laɲini fana ko u bɛ min ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ni parti civil mɔgɔw ani opposition mɔgɔw bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogoya min na ka bɛn ko la ani ni jɛkulu in ka se ka baara kɛ ni jamana yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira ye ani jamanadenw yɛrɛ ka ɲɛtaga kama ko n'o tɛ ni o tɛ ale ka parti maa fɛn o fɛn bɛ yen olu tɛna na baara kɛ CEI in kɔnɔna la tuguni. N'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis d'Amérique. Bridget Brink ni ale tun ye États-Unis d'Amérique ka lasigiden ye Kiev ni ale ɲɛna tɔmɔna États-Unis d'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ Joe Biden fɛ ni a kun sigilen bɛ Kiev mɛ kalo la san 2022 a jirala u ka jamana ɲɛmaaw fɛ minnu sigira fanga la nin wagati in na ko a bɛna baarabila kɛ a bɛna nɔrɔ bila ni maa wɛrɛ ye. Kuma in na sera u ka département d'état kumalasebaga de fɛ ni o ye Tammy Bruce ye ale ye a jira ko ni muso in bɛna baarabila kɛ a y'a jira ko a y'a seko ni a damayira kɛ nka ko nin wagati in kɔnɔna la a bɛna nɔrɔ bila ni maa wɛrɛ ye min bɛna na baara in ta ni a fanga ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ tɛnɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.